dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Agence Dunia Travers Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye utukalo ale tile 2 san 2025 o ye tubabukalo jate ta cogo ye jɛmukan tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan bilama an na jira kɔrɔlen caman sɛnɛ ka fala ye k'a sababuya kɛ ko n'a cogo yɛrɛ ye zege Bamako ten o ko n'a tigi de bi yaala fala ye sɛ n'a kɔnɔ ko saga fana n'a kɔnɔ ko dɛ dugu kɔni sumalen don bɔlɔlɔ sira sumalen maaw bɛ hakili jagabɔw la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka jateminɛ kɛ nin dɔgɔkun laban in na ni kiiritigɛ so kɔni bɛ yen k'a tɔgɔ bɛ maaw da o ye cybercriminalité ye fala ye k'a daminɛ jeliw ta la ka na se an yɛrɛ kunnafonidilaw ta ma ka na se politiki mɔgɔw ma maa sugu bɛɛ lajɛlen la lamaga kɛ nin dɔgɔkun in na yɔrɔ in na ye a ma nɔgɔn dɛ fala ye a ma nɔgɔn dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a ma nɔgɔn nka min ye sariya ye a ko danaya de maa min kiiri bi ni maa min cɛ maa min bilalen don kiiri jɔyɔrɔ la fo danaya ka sɔrɔ a la a ka kɛ fana hukumu kɔnɔna na hukumu min bɛ fo maaninfinw na wa a ka kɛ waleya ye fana waleya min bɛ nɔminɛli kun bɔ fala ye sariya tigɛ ma nɔgɔn o de la n y'a f'i ye n ko juge cɛkɔrɔba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ne bɛ to ka taa olu ka gɛrɛn na anw ye personne âgée nataw ye an bɛ to ka taa olu masala u ko an ma k'anw ka jamana ni jamana si tɛ kelen ye k'i bɛ fɛn o fɛn miiri k'o si tɛ kiiri ye anw ka jamana kɔnɔ ko ni kiiri b'i bolo n'i ma farati hali i muso u bɛ don a kan ni kiiri b'i bolo i hakili tɛ mɔgɔ o mɔgɔ la o bɛɛ bɛ bila k'i deli wa ni kiiri bɛ yen fana k'a bɛ fɔ k'e de fana ka tiɲɛ fɔ dɛ k'i tilen n'i ye sariya ta fala ye sariya ko ale kan ka kɛ fiɲɛbere de ye cɛkɔrɔba ninnu ko ten nka anw ka jamana tabiya an ka jamana taabolo ani an ka jamana baarakɛcogo o fana kan k'a to kiiritigɛla k'i miiri
ka hakili jagabɔ kɛ ka jateminɛ kɛ ni ye nin kɛ nin waati a bɛ wolo mun na ɲuman na ani juguman na k'o de b'a baara gɛlɛya ko nka min ye anw ta gɛlɛyaba ye fo ka t'i tila kiiritigɛ la e min yɛrɛ ye kiiri bɛ min bolo da bɛ maaw ye sunate ye dɛ ɲɛmaaw ka weleliw bɛ yen kɛrɛfɛmaaw ka weleliw bɛ yen kiiri bɛ kiiri la n'o b'i bolo cɛkɔrɔba ninnu ko k'a donnalama yɛrɛ ko fo a nɛgɛ bɛ bɔ e yɛrɛ la a dun fɔra k'e ka tila ka ala jɔyɔrɔ de kɛ fala ye nin waati in na cybercriminalité fala ye kabi sariya in sigi waati maa hakilimaw ni maa juru caninenw olu tun y'a fɔ ko k'a ko jateminɛ hakili la furancɛla fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi ye a delila k'a dama suɲɛ k'a fɔ an ka diinɛtigiw ye ko min ye baara dɔ ye k'a bɛ sen na k'a bɛ na daminɛ k'a tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ fala in t'a dɔn ni hakili bɛ kuma in na wa bi hali mun yɛrɛ bɛ kiiri ko in kunna kuma caman bɛ yen u yɛrɛ bɛ degun sɔrɔ sabula u ti faamuya ka kɛ n'u ka waleyaw ye an'u ye baara minnu kɛ fo n'a taara ɲɛfɛ tuma min anw bɛ sɔrɔ k'a zanni kelen kelen tɔmɔ nka nin waati laban in na maaw siranna fala ye maaw jɔrɔla bɔlɔlɔ sanfɛla la bi ani kunu n'a bɔra maa kelen kelenw na kati gɛlɛn kakiw n'o tɛ Bamakɔ yan Mali kɔnɔ yan maa caman y'a fɛrɛ minɛ kuma bɛ kuma na waleya bɛ waleya la ko bɛ ko la olu bɛ ka sumaya kosɛbɛ nka minnu bɛ yen n'olu ti yan n'u bɛ kɔ kan n'olu bɛ fɛn wɛrɛw la a kɛlen do kɔni ka kɛ olu kɔni bolo fɛn ye fɛn min ni a tɛ ka dabila foyi tɛ ka bɔ a la i y'a ta jeliw ta la o i y'a ta kunnafonidilaw ta la o i y'a ta min ye politigimɔgɔw ta la o fala ye sariya in ale de ti maa bɔ maa la sariya so in ale de kɔni tɛ k'a fɔ ko komi fala ye e ye minisiriya kɛ ka kɔrɔ an k'a lajɛ an ka a ye o t'ale fɛ yen cybercriminalité la o tɛ i ye waleya min kɛ i bɛ wele ka kɛ ni o de ye n'o tɛ ni ko kun ka ɲi a cogo la sariya kɔrɔ min tun b'a bolo n'o ye code de procédure pénale kɔrɔ in ye n yɛrɛ y'a mɛn k'o fana falenna fala ye a falenna dɛ code pénal ni code de procédure pénale kura min bɛ yen ko hali min ye pôle économique mɔgɔw ye u bɛ se ka président lamɛn u bɛ se ka ministrew lamɛn ɲɛbila baara olu bɛ se k'o kɛ ka sɔrɔ k'a ko latɛmɛ cour suprême ma i m'a ye kunun ko Sogɛli welela ka taa yen fɔlɔ yan'a ka taa fan dɔ in na fɔlɔ de o kun bɛ yen nka sisan a bɛ n'a fɔ o bɔra a la wa min ye min fana falenna tuguni fala ye an b'a fɔ o ma ko cour d'assises n'o dɔ kɛra ka ban sisan ko ka o fana di an ka bɔlɔnkɔnɔ kiiriso ninnu sigida fɔlɔ kiiriso minnu bɛ yen filanan ninnu k'olu ka se ka olu kiiriw tigɛ a fɔra fana ko ka jɛkulu dɔ sigi sen kan ni procureur ye nominali kɛ komi kunun ko mara ta ɲɔgɔn jɛkulu dɔ ka sigi sen kan o jɛkulu ni procureur ka hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ kasolata kumɔ n'a t'o bɔ fala o dun fana kan ka kɛ kiiritigɛlaw de ye kiiritigɛla ko dɛsɛ min bɛ yen bi o waleya ma se ka sigi sen kan fɔlɔ sariya ye laɲini caman kɛ sɛbɛnw ta na sira fɛ nka maa min bɛ u bolo bi n'o kan ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen latimɛ o mɔgɔw tɛ labɔli kɛ a dɔw tɛna se ka lawaleya nin waati na o kɔrɔ ko min ye kiiri tigilamaw ye min ye procureur ye olu kɔni b'u ka baara kɛ fala ye fɛn dɔ fana bɛ yen sariya sigicogo yɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ maa caman bɛ ɲininkali kɛ kuma caman ko mun na ko mɔgɔw bɛ taa procureur fɛ yen procureur de bɛ nominali kɛ jamana ka hakɛ min bɛ sigida la procureur de y'o lakɔlɔsiba ye ale de ye basigi cɛfɔ ni kanbɛn maaw ka hakɛw dafali ale de y'o laɲiniba ye i m'a ye ni kiiri b'i kun kan n'e taara sa fala ye ko ne ye fɛn dɔ f'e ma k'a ma diya e ye e bɛna fɔ procureur min ye dɛ kiiri kɛnɛ kan e ni o de bɛ surunya ɲɔgɔn na ka tɛmɛ ne kan parce que ne ye jalakilen ye ka ban o de la ni kiiri bɛna tigɛ fana ale procureur yɛrɛ tɛ se ka kiiri tigɛ tuguni parce que ale kɛra fan ye nka kiiritigɛ kuru sigicogo la président de tribunal mana sigi ale bɛ sigi ka greffier sigi nka ni u bɛ kuma kɛ sisan ale bɛ wuli k'i jɔ parce que juge o siège min ye président de tribunal o de b'i sigi k'a ka baara bɛɛ kɛ ale tɛ wuli ka jɔ donc ni kiiri bɛ sen na sisan n'a fɔra ko fala ye Keyita ko a nana ko a ni ne Kasimu bilara ɲɔgɔn na ne de ko n ko ma jɛn n'a ye fala ye de ma jɛn n'a ye kiiri bɛ an bɛɛ lajɛlen lamɛn procureur yɛrɛ b'a fɔ ko ne ye nominali kɛ ka da nin kun ni nin kun a bɛ ɲininkaliw k'i la
surunal dumaga min bɛ e bolo o bɛ ɲininkali kɛ tribunal président yɛrɛ aw t'o min dɔn dɛ o de ye kiiri yɛrɛ tigɛyɔrɔ ye nka ale bɛ laɲini kuma caman ale fana ni procureur ka laɲiniw bɛ taa ɲɔgɔn na wa falaye an ka kiiri sigicogo fana na n'i y'a ta k'a jateminɛ e t'a mɛn mɔgɔw da kuma caman ko président ye chef suprême de la magistrature ye wa i b'o kɔrɔ dɔn wa ko magistrat foyi tɛ Mali dugukolo kɔ kan min tɛ président dugu ma c'est à dire magistraw ka tɔn belebeleba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen u bɛ min sigi n'o b'a fɔ ko conseil supérieur de la magistrature a ɲɛmaa ye jamanakuntigi de ye ale de ye magistrat fɔlɔ ye jamana kɔnɔ n'o bɔra yen cour suprême bɛ na ale de kiiritigɛ so bɛɛ lajɛlen sanfɛta ye nka cour constitutionnelle o sigilen don i n'a fɔ a tɔgɔ b'a fɔ cogo min ka ɲɛsin sariya sun labatoni n'i ko sisan k'i bɛna ko dɔ kɛ n'a n'an ka sariya sun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ cour constitutionnelle ale b'i da Usman n'a ka maaw fala ale b'a da don o la nka ko mana kɛ kiirila jamana kɔnɔ a jariya a ma bɛn i ma a ka kɛ sa sigida 4 na walima sigida 5 n'an ka kiiri dɔ tigɛ a jaabi ma bɛn i ma fala walima cybercriminalité yɛrɛ ka kiiri dɔ tigɛ ou bien pour l'économique i bɛ taa n'a ye cour d'appel la wa cour d'appel fana mɔgɔ min bɛ yen n'o ye procureur général près la cour d'appel ye ale fana ka yamaruya bɛ boli tribunal tɔ fɛn fɛn bɛ an ka marabolo kɔnɔna parce que ma ye cour d'appel ye sababu ye 2 de an ka jamana kɔnɔ donc cour d'appel minnu b'ale ka yamaruya kɔnɔna na olu procureur bɛɛ lajɛlen b'a ta ale ka dabada ma u ka chef de ye ale ye est ce que i y'a faamu ale bɛ se k'a f'u ma a y'a kɛ tan a y'a don tan a y'a bɔ tan ale de bɛ se k'o f'u ye procureur de bɛ se k'o f'u procureur général de bɛ se k'o f'u ye donc min ye procureur min bɛ commune 1 na commune 2 ni commune 4 ni commune 5 ni u yɛrɛ ko k'an ka fɔ arrondissement fala ye o fana y'a damana ko ye an tɛ nin ko in do ta u kana fɔ k'an ye outrage à magistrat kɛ tilegan in na fala ye o kuma ka ca dɛ outrage à magistrat o kuma ka ca dɛ fala ye maa si t'o wo in kɔnɔna dɔn fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔ ye maa si t'o dɔn sɔgɔmada in na an bɛ ka nin fɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya sariya sigilen don cogo di i b'a dɔn k'an ka jamana kɔnɔna na an bɔra sa ka sigida fɔlɔ ni sigida 2 nan ni sigida 3 nan o kiiritigɛsow tun bɛ yen laada la nka kɔsa in na kow kɛcogo ni jamana ni diɲɛ yɛlɛma cogo o y'a to u nana ni bolofara 3 ye fɔlɔ ye mun ye bamaci wale ni wale kɛbaw olu ka kiiri tɛ se ka tigɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o la u ye police spécialisée de lutte contre cyber min ye anticriminalité ye ani terrorisme u y'o sigi ni maa y'o waleya kɛ olu b'i wele fala ye o kɛrɛfɛ tuguni cyber criminalité n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla kiiri tigɛcogo ye u y'o fana sigi sen kan o fana bɛɛ kɛrɛfɛ tuguni u tilara ka kiiritigɛso kura wɛrɛ fana sigi tuguni min bɛnnen don maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛ n'a bɛ f'o ma ko pôle économique nka ninnu bɛɛ lajɛlen kiiritigɛso bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɛmaa de ye Bamakɔ cour d'appel procureur ye n'o ye procureur général près la cour d'appel ye kiiri kɔni ko fɛn fɛn bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ olu de bɛ a jateminɛ u ka kiiriw kɛ ni maa ma sɔn u ka jaabi ye u bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye procureur fɛ yen procureur fana ale fana ni ministre de la justice de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ministre de la justice min n'o bɛ mara sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ o fana bɛ gouvernement kɔnɔna na nka min ye ale ka baara fanbaw ye fɛɛrɛ minnu bɛ sigi politiki ko la fɛɛrɛ minnu bɛ sigi jamana tagali ko la kiiriko ta nasira fɛ ka se k'a lawaleya yaasa min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na baaraba minnu ni koba minnu bɛna kɛ kiiritigɛ ko la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka olu sigi sen kan ale ka baara ye o de ye ale ye a politiki ma yɔrɔ ye min ye procureur ninnu ye olu y'a kiiritigɛ ma yɔrɔ ye fala ye avocat ani ICO olu fana bɛɛ lajɛlen b'a ko kɔnɔna na mais kuma caman bɛ ɲinɛ minnu kɔ ni kiiri yɛrɛ a daminɛ yɔrɔ ye yen ye o ye brigadiw ye n'i y'a mɛn ko brigade d'investigation judiciaire o brigade pour l'économie o CIJ o ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ka taa se fo an ka sigida kɔnɔna na polisiso minnu bɛ yen brigade minnu b'olu fana kɔnɔna na n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka d'u ka sigida tribunal ma nka ni wele kɛrɛnkɛrɛnnenw ni ko kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen u bɛ se ka bila baara fana na u ka se ka baara kɛ ka se ka di
o de la nin ko ninnu sigilen no sen kan tan nka nin waati in na min kɔni ka kuma bɛ ka ca n'a bɛɛ ye min ka ko bɛ ka fɔ n'a bɛɛ ye min tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen na tile 2 in na o ye cybercriminalité ye cybercriminalité min ni ale yɛrɛ ale ka ko kɔni bɛɛ lajɛlen i mana waleya min kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ka kɛ ni maaw ye ani ka kɛ ni yɛrɛ taabolo ni ka ko kɛcogo ye ale bɛ tali kɛ o la fɔlɔ an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka kumaso kɔnɔna na nin kun ye an donkan ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. ayi yana an ka segin ka bɔ kiiri bunakun kan a ka kan an ka kiiritigɛla dɔw fo fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la cour suprême président n'o ye Fatɔgɔma Tera ye an b'a fo a ka baara n'a ka hakili ɲumanya la Bamasa Sisogo ale kɛra kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra sisan ka kɛ donko juguya ni yuruguyurugu kan ale kun y'o tribunal président ye an b'a fana fo n yɛrɛ terikɛ ani Dagawuli Musa Gino an b'a fana fo sigira fɔlɔ kɔnɔna na min ye Wafi Ugade ye ale ye cour suprême ɲɛmaaya kɛ k'a fo Mamudu Timbo ale ye procureur ye cour suprême na k'a fana fo min ye Amadou Balobo Gino ale de ye procureur général près la cour d'appel de Bamako ye an procureur tɔw an bɛɛ bɛ baara o procureur ne kun ye n yɛrɛ kɛra a la sa a fana ne kɛra procureur a bɛ lafiya koyi parce que ne bɛ fɔ ka bɛn k'a la de o ne n'a bɛ ɲɔgɔn faamu koyi ne ta da ka d'a la dɛ sabula n yɛrɛ fana n tɛna sɔn ka n da kɛ est-ce que u tɛ se ka procureur dɔ sigi dugutigiw kɛrɛfɛ a ka fisa koyi fala ye ko bɛɛ man ka taa tribunal la koyi u ka procureur dɔw lajɛ dugutigiw kan ka don ba la de koyi fala ye i ɲɛ b'a la an ka alimami ninnu bɛ ko mun ɲɛnabɔ a ka ca dɛ Ablaye Koyita ninnu Imam Sumare Wezu Kunta Baba Sila ninnu ka taa se Umar Sumare Medinekura misiri Medinekura omnisport kɛrɛfɛla o misiri Ablaye Koyita Mayi ninnu ka taa se Banjugu ninnu ma hali Sherifu Usman Madani Aidara ninnu falaye ninnu bɛ kobaw de kunna koyi Udu Kone anw yɛrɛ ka misiri alimami min anw yɛrɛ bɛ taa min fɔ ale ye an n'an muso n'an denw ni ɲɔgɔn fala a tɛ se ka lakali koyi nka dɔw tɛ se ka taa tribunal la olu fana ye tribunal dɔ de ye anw fana bolo ye parce que olu bɛ jotigi jo ka jalakitigi jalaki ka tila tuguni k'a f'i ɲɛna i ye min kɛ i jo t'a la bi a ma ɲɛ sini nka a y'a bolo di ɲɔgɔn ma aw ka bɛn u k'u hakili t'o la koyi u fana jɔyɔrɔ b'u la koyi fala ye n'an y'olu bɛɛ fo an tɛ se ka ɲinɛ fiyewu min ye Amadu Usman Ture cour constitutionnel président PG kɔrɔ fala ye ale de ye Ciwarabugu ci i ma Ciwarabugu ko mɛn dɛ Alpha tile la u ye Ciwara de di PDG ni directeur baw ma an ka jamana kɔnɔ yan Alpha ko ka donko juguya ni yuruguyurugu sɛgɛsɛgɛ Amadu Usman de tun ye procureur ye commune 3 la wa ale de fana tun ye lutte contre la corruption procureur ye a ye maa caman bila kaso la dɛ ale bɔlen yen Sɔnbe de nana ka na tɔgɔ sɔrɔ a la kosɛbɛ min ye Amadu Usman an b'a fo ka taa se magistrat belebeleba wɛrɛ ma an bɛ Fune Almadan fala olu de samu sigi sen kan 92 syndicat autonome de la magistrature voilà an bɛ Fune ninnu de y'a sigi k'a tu tigɛ k'a baaraw kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana kɛ min kɛ 2006 a ye Silima créé
donc an b'a fo kosɛbɛ nin waati na a bɛ CNT la ɲɛma danganya naani na o jɔyɔrɔ bɛ a bolo ani an ka dugu magistrabaw ni isiw ani procureur ni ɲɛ min f'i ye kana ɲinɛ brigade mɔgɔ ninnu kɔ fala ye donda de ye yen de ye maa dɔw bɛ yen fala ye u bɛ baara la dɛ wa greffier greffier ni isiw ani avocat nin bɛɛ de kan ka fo kiiri u kan ka kalan k'a ko kunna an ka jamana kɔnɔ bi ne yɛrɛ kɔni ye min lakɔlɔsi an bɛ taa mun kɛ ko liberté d'expression démocratie a donna ta u k'o to yen sariya dɛ u k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye fɛn dɔ bɛ taa k'i sigilen ɲɛna kiiritigɛyɔrɔ la fala ye i yɛrɛ ko jaja ko ne tun bɛ n kun fɛ o wa ni i ma taa fana k'a ɲɛdɔn i tɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen faamu sɔgɔmada in na an bɛ taa sangaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanikuyekaw olu fɛ yen min ye yen kɔnɔna na sa an n'an da don muso minnu ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko la Musa Mara ka minɛliko ka taa se premier ministre ale bɛ Japonkaw fɛ yen bi an ni Sudan bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ Angola olu fana ye bataki bila ka na ko tiɲɛ don degun tun bɛ Angola nin dɔgɔkun in kɔnɔ alhamdulilayi olu ta o nɔgɔyara baro kɛlɛtigi ale ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kununko an ka sɔrɔdasiw jan dɔ kun dar'u ɲɛ tɛnɛnku sɔrɔdasiw ma jaabi di fɔlɔ fala ye nka an ye kibaruya min sɔrɔ armée ta tugu maa ninnu na dɛ armée kɔni ka communiqué ma bɔ fɔlɔ an b'a kɔnɔ nka an ye min ye a ko juguyara kosɛbɛ dɛ u ye jan min da maa si ma bɔ a jan kɔnɔ o kɛra tɛnɛnku kununko an bɛ armée fo k'a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la min ye kɛlɛ kɔni tun bɛ sen na kunun tile bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Diripa ale y'a bila ka bɔlɔlɔsiraw kan cogo min na ka kɛ ni tɛnɛnkun bingali ye armée a sanama ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa k'u bɛna dɔ fara a ka jamana fantan naani dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min nka yan'o cɛ Marakala dugabugukaw fɛ yen Bamanciwale ni Jugawalekɛbaw kɔni taara bi yen ka kununko ye n'i bɔra Marakala ka pɔn tigɛ sa k'i kunna ɲɔnɔ kan dugabugu ale bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ k'an ka sukaro dilanyɔrɔ a bɛ yen de tasuma kɔni de balila ka mɛnɛ juma jiginnen maaw y'a yira sa ko chinois minnu bɛ yen n'olu bɛ usine baara kɛ olu siyɔrɔ u taara don yen ka mɔbili 2 ta k'a tɔ ka tasuma wuli a tɔ la u bolibaatɔ ka bɔ yen sa Kɔrɔbiyari bolila ale tun kan ka na fure dɔ nɔfɛ u y'o jigin ka taa ni Kɔrɔbiyari ye armée kɔni nana ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamini k'a daminɛ kununko juma jiginnen mugukan taara jɔ fo nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen ni miniti 30 ye ka kɛ ni dugudenw olu ye kibaruya min d'a ma nka armée ale ma kibaruya di fɔlɔ halisa min ye Suala marabolo kɔnɔna na Kunasini ko Bamanciwale ni Jugawalekɛbaw taara u cogo ye fala ye bagan u ɲɛ danna fɛn fɛn ka dugu 4 kɔnɔna na u y'a bagan bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Amdalayikaw olu ka yɔrɔ min n'a fɔ ma ko Busorokan Darisalamu ale ni C21 ka taa se Sengo Marakala ma ale ni Dugabugu ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye u ye misiw ni baganw ni maaninfinw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'u ye nɛgɛ kanɲɛ 19 u tilara ka segin ka na tuguni k'u b'a ɲini dugudenw fɛ k'u ka waa wɛrɛ dugu 4 a bɛɛ langoloyara koyi u bɛɛ y'i yɛrɛ ta nka nin waati in na sa a yirala k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen wulilen don u bolo cogoya min na u bɛ se ka fɛɛrɛ sigi ye nin bozokaw olu ye dumuni kɔni sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min ye Jene marabolo la dugu min bɛ n'o ye Sunga ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u ye degunba sɔrɔ Bamanciwale ni Jugawalekɛbaw kɔni taara ye hali n'o y'a sɔrɔ maa kun ni ma to a la u kɔni kun jama cayara kosɛbɛ sabula b'a la ko fo u ka bɛnkan de ta dugu minnu bɛ n'olu ma bɛnkan ta u b'o olu fɛ maa 4 min ye sanpɛrɛn ye o kɛra olu sata ye fala ye o kɛra dugu min na sa o ye sanukekaw ye muso 2 maɲa n'o ye dɔgɔrɔko ye kaw fɛ ye a kɛra o komini kɔnɔna na san tomiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale kɔnɔna na waliya in o kɔfɛ yan'o fana cɛ min ye juillet kalo salen tile 27 ye fana min ye sanpɛrɛn ye a kun ye tiɲɛni kɛ ye muso dɔ a n'a den mɛ kalo tɛmɛnen na a kɛra olu fana sata ye sanukeka in kelen in kɔnɔna na ye dugudenw kɔni ko k'olu m'a faamu dɛ jatigɛ kɔni barika bonyanen don min ye sanpɛrɛn ye fala ye bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la n'i b'i da i ka telefɔni a bila mode avion na walima i k'a faga i k'a bɔ i kɛrɛfɛ pewu sabula sanmɛgɛru ni ale u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ koyi fɛn minnu fana bɛ yen n'o ye parapluie nɛgɛlama ninnu ye san ma wuli ka ban maaw k'u kɔlɔsi o la u k'a kɛ mananama ye
basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na dugudenw n'u ka taa ni ka se ka n'u ka san kɔrɔla la bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la yiriw ma kana t'i jɔ o kɔrɔ sabula ko fiɲɛ barika ni ji ale barika bɛna bonya fala an bɛ segin ka na kiiri kɔnɔ kunun ko min ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara ye ale kɔni bilara ka taga Bamakɔ kasobonba la kibaruya in a ma kɛ balinaba ye maaw la ten kosɛbɛ sabula an ka jamana kɔnɔna na ya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko cybercriminalité juma wulafɛ weleli procureur fɛ fala ye o laada ma nɔgɔn bɛɛ lajɛlen a ma ɲi o dun bɛ to k'a fɔ ko ne kana k'an ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka faratiya n k'a fɔ n ko n bɛ malatilen don wa ou bien n ko n bɛ dugu la n bɛna n dɛnɛ o de ka ɲi Mara tun tɛ se k'o fɔ tuguni Musa Mara a taara ka t'u jaabi n'o ye procureur ye PV dalen a ka sa maître Muntaka Tall ka fasiri kɔnɔna na a ko ko Mara wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi k'a ɲininkara kibaruya mun na o ye kibaruya mun na o bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'an b'a fɔ ma ko X na o ye Twitter kɔrɔ ye sɛbɛn in a kɛra août juillet kalo tile 4 o nɔgɔnin fana fɛ tuguni min ye juillet kalo tile 16 a n'a tile 15 Musa Mara kun welela ka ɲininka brigade min n'o ye BJ maaw ye olu y'a ɲininka ka taa n'a ye sigira 4 na o procureur fɛ yen fala a bɛ n'a fɔ n'o ma labɔli kɛ kunun ko min ye cybercriminalité procureur ye Dr Adama Kulubali ale kɛlen kɔ ka Musa Mara lamɛn a y'a yira sa ko a b'a mara a bolokɔrɔ min ye mandat de dépôt yɛrɛ fala a kɔrɔ ye mun ye an b'i minɛ k'i bila an kɛrɛfɛ yan yanni waati cɛ waati min ni kiiri bɛ se ka kɛ nka o kɔrɔ tɛ k'i nɔ minɛlen don ko la procureur ka fɛɛrɛw don fɛɛrɛ min b'a yira sa k'i kan ka to o hukumu kɔnɔna f'i ka kiiri waati Musa Mara ale kɔni taara Bamakɔ kasobonba la mandat de dépôt o dara a kan ka sababuya kɛ a ye kuma mun fɔ bɔlɔlɔ sira o fɛ min ye maître Muntaka Tall ka bataki kɔnɔna na a ko ko waleya kelen min y'a to ni Musa Mara lamɛnna sigira 4nan kɔnɔna na ni fɛn ma bɔ o la k'o kelen nin fana y'a to ni cybercriminalité maaw fana y'a lamɛn o la sa olu kɔni y'a yira sa k'a ka kiiri kalo nata o tile 29 a bɛ bɛn ntɛnɛndonya dɔ ma u y'a yira sa ko nɔminɛli kɔni hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa ko Musa Mara k'a ye dankari kɛ fanga la koyi atteinte au crédit de l'État min ye jamana ye k'i kangara jamana ale ka kow la n'a bɛ fɔ ma ko opposition à l'autorité légitime min ye fanga min b'an kunna nin k'i kangara ka ngwara da o la fala ye k'a ye fɛn fana kɛ fɛn min na ni basigibaliya ye an ka jamana kɔnɔ n'o o ye incitation à trouble l'ordre public ye wa ko a ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di mun tɛ tiɲɛ ye n'o talen don ka ɲɛsin fɛnw ma fɛn minnu ni o daluyaw tɛ a bolo k'o bɛna ni basigi ni bɛn o tiɲɛni an ka jamana kɔnɔ o la sa a ka sunadonbagaw n'o ye maître Muntaka Tall ye ko waleya in ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini wa olu bɛna na wuli k'u jɔ fo josariya ale ka dafa sɔgɔmada in na Musa Mara masurunamaw u ye kibaruya bɔ ka bin nka a tɛ Musa Mara yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira kan dɛ k'a ko k'u bɛɛ lajɛlen k'i hakilina kɛ kelen ye ko maaw kana wuli ka fɔ k'u bɛ ko wɛrɛ fosi kɛ nin na u ka da sariya la ko kabi don min ale donna politique la fala ye ko ale ka kasange b'a bolo ka yaala koyi ko wa ko a b'a ɲini maaw fɛ taa ni ka segin ka to ka taa bɔ ale kaso la k'u k'o dɔgɔya kosɛbɛ k'an k'an danganiya kɛ sariya ye ko ni ala sɔnna a ma ko nin ko in ko a bɛ ban Musa Mara a tɔgɔlamaw n'a masurunamaw u ye nin bɔ ka cari bɔlɔlɔ fan caman fɛ nka Musa Mara yɛrɛ ka page kan fala ye kibaruya in tɛ yen wa a ka fɔ k'a fana ma kibaruya in di n'o ye maître Muntaka Tall ye nka a kɔni bɛ bɔlɔlɔ sira kan kibaruya na sira la an y'a ye a ka maa falenw bolo waati min na Musa Mara ale tun bɛ cybercriminalité la o y'a sɔrɔ kabini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 8 premier ministre kɔrɔ Choguel Kokala Mayiga docteur ale fana tun bɛ min ye pôle économique kɔnɔna fala ye pôle économique o bɛ ta kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu ale ni wari kumaniyali ma jamana ma Choguel nɛgɛ kanɲɛ 18 a bilara ka taa a ka so a yirala sa k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma procureur bɛ cour suprême kɔnɔna na a kan ka taa yira o la don nataw olu kɔnɔna na min ye premier ministre kɔrɔ ye a yɛrɛ n'a maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa n'o ye sunadonbaga ye maître Cheikh Umaru Konare k'o de dara kan ka taa fala ni waleya minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ bi jamanadenw caman bɛ k'u hakilina di a la n'a sɔrɔ a bɛnnen don dɔw ma dɔw y'a yira k'a fɔ k'a kɛ waati tɛ nin ye bɛn ni kelenya ko k'o ɲini cɛfɔ ni kan bɛɛ k'an k'o sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna na yan an yɛrɛ bɛ se ka bɛn cogo min na maa dɔw ye o fana fɔ farafinna an fanfɛ bolo sariya sunba ɲɛmaw olu bɛ lajɛla burukinakaw fɛ yen
Burukinakaw ka sariya sunba o lafasali jɛkulu min bɛ n'o y'u ka conseil constitutionnel ye ale ka san 25 hukumu kɔnɔna na sa sariya dɔnnabaw farafina olu kɛlen ka taa lajɛ kɛ nin dɔgɔkun kelen in na min ye an yɛrɛ ka docteur Burema Fɔnba ale bɛ kɛnɛ kan ye o hukumu de kɔnɔna na sa u ye munumunu salo kɛ ka taa yɔrɔ sawulenw ka t'olu lajɛ ale ni Burukina Wagadugu yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw i n'a fɔ Toma Sankara yɔrɔ min tɔgɔ dalen don a la maaw y'a yira sa k'a fɔ ko mun ye u ka o taama in kɛfɛ Burukina Fasokaw fɛ yen sariyatigiw k'u ko Toma Sankara ye min fɔ dɛ ko ka farafina ka kelenya sinsin farafina yɛrɛ ka kow kan maaw ka miiri u yɛrɛ ka miiri cogo la an'u ka jamana jɔ cogo la k'u ka taa n'o ye k'o de ka ɲi kosɛbɛ farafina ko a bɛ lafiya o la fala ye ko denfili bɛ ka caya Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro n'a marabolo kɔnɔna na den 5 ɲɔgɔnna o kɔni filila min ye 3 ye k'o kɛra nin kalo kelen in kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don muso ale ni den ni du ma olu ka bolofara min bɛ Kulukorokaw fɛ yen olu ko a kɛra degun ye koyi kalo 2 laban in na ko min ye den minnu ye n'olu si bɛ kalo 2 la ka taa se san 13 ma k'olu caman bangebaaw kɛlen don k'u fili yɔrɔw la bananba de ta ka ca n'o bɔra bɔ yen Kati bɛ nana far'o kan ka taa se Joyila ma k'a dɔw kɔni ye den ninnu wolo cogo ma ɲɛ u fan dɔw tɛ kɛ dafa kosɛbɛ min ye kunkolo ni senw ni fɛnw olu dɔw bɛ ɲami ɲɔgɔn na walima dɔw ni kunkolo dɔw bɛ wolo k'o y'a kɛ dɔw y'u ban n'u taw la dɔw kɔni ta ye musaka tɛ u bolo ka den ta ko i fala ye tilemakɛla nalen o kɛlen ka den sɔrɔ o kuma ka ca kosɛbɛ waleya in kɔni kɛlen don bi min ye minisiriso bolofara min bɛ Kulukorokaw fɛ k'a tɔnsi wuli k'a jɔ koyi sabula ko yɔrɔ foyi t'olu bolo den ninnu u bɛ se ka halabaaw ka hakɛ to u bɛ se ka lasago yɔrɔ min na o yɔrɔ foyi t'u bolo nin waati in na Kulukoro kɔnɔna na Japonkaw fɛ yen bi ye Mali tɔgɔla don ye nka yan'o cɛ sa premier ministre ale ni ministre mun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Mamu Dafe Seko ni dɔnko ministre ani an ka jago ministre u taara Japonkaw ka yɔrɔmaw falen caman lajɛ min ye jagokɛla minnu bɛ Japonkaw fɛ ani an taw u bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na aw b'a fɔ min ma ko Panasonic fala ye u taara ale jabalaba la ka se ka hakilila falen kɛ premier ministre yɛrɛ ɲɛfɔli kɛra a ye Panasonic Energy o kɔnɔna na Japonkaw ka batterie lithium dilanyɔrɔ fana a taara ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kan nka yanni nin bɛɛ lajɛlen cɛ sa o y'a sɔrɔ tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira Mali sɔrɔko hukumu kɔnɔna na u n'a ni Japonkaw bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min o baaraw fana sigira sen kelen kan ka kɛ ni minisiri taali ye nka bi kabi dugu jɛra Mali tɔgɔ dɔrɔn de bɛ ka fɔ Japon Mali bi ye Mali ka don ye ɲɛfɔliw bɛ ka kɛ Seko ni dɔnko minisiri fɛ cogo min ɲɛfɔliw bɛ ka kɛ minisiri Musa Alassane fana fɛ ten fala ye nɛgɛ kanɲɛ 13 ma se ka taa se fo nɛgɛ kanɲɛ 17 ma sa u bɛna n'u bila u fila ni dɛbɛ la Mali Seko ni dɔnko tigilamaw caman taalen don Mali tɔgɔla don Japon o ye bi ye exposition universelle ale kɛnɛ kan n'an seginna ka na so min ye wolosɛbɛnko ye k'a kan ka lakɔlɔsi dɛ k'a bɛ tali kɛ kosɛbɛ maaw tɔgɔla sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw olu lakɔlɔsilibaw olu ka ko hukumu kɔnɔna na CNT bolofara min bɛ yen n'o bɛ mara kama bɔli kunna sa ale ye baro sigi kɛ sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wolosɛbɛnko la koyi o kɛnɛ ka APDP maaw olu ka direction min bɛ yen n'o bɛ sariya ko kunna o ɲɛmaaya bɛ docteur Mahamadu Ali Ayidara bolo ale ye ɲɛfɔli kɛ koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maanifin bugulatigɛ sɛbɛn fɔlɔ o y'i ka wolosɛbɛn de ye koyi a ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye CNT maaw maa wɛrɛ minnu bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye u ka se k'a dɔn k'a fɔ wolosɛbɛn nafa min b'a la jɔyɔrɔ min b'a la sariya min bɛ wolosɛbɛnko yɛrɛ sigi an ka jamana kɔnɔ a y'i da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ ani o yɛlɛmali o b'a yira sa k'a fɔ maanifin tɔgɔla sɛbɛn o de ye nin ye ko i fala ye k'u k'u hakili to o la min ye docteur Ayidara ye a ka kuma sen fɛ a y'i sinsin min kan o ye wolosɛbɛn yɛrɛ kibaruyaw sɔrɔ cogo wolosɛbɛn dilan cogo sariyakisɛ min bɛ wolosɛbɛnko yɛrɛ kɔnɔ a 7nan n'o bɛ tali kɛ wolosɛbɛn ni an tɔgɔla sɛbɛn dilanni ko sariyaw kan k'o b'a yira sa k'a fɔ ko wolosɛbɛn kan ka lamara ka lasago yɔrɔ la yɔrɔ mun na maa tɛ se k'a ta k'a kɛ i sago ye i dungo ye kuma tɛ k'a kɛ fɛn ye fɛn min bɛ bi n'o tɛ se ka lakɔlɔsi min ye Ayidara ye a ko waleya caman bɛ bi maaw b'o kɛ ni wolosɛbɛn ye k'o tɛ daga ko ye k'a kɛ kuma o kuma ni maa min ka banni kɛra u bɛ tali kɛ wolosɛbɛn na k'o kumaw fɔ min ka den mana wolo u b'o kumaw fɔ furusiri ka taa se banni ma ko nin bɛɛ lajɛlen na maanifin bugunatigɛ sɛbɛn k'olu wandɛrɛ k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'o kɔnnen don a y'a yira fana k'a fɔ n'o ye conseil juridique ye ko min ye registre ye
n'o bɛ tali kɛ wolosɛbɛnw yɛrɛ lamarali cogo ɲuman na sariya min b'o fɔ k'o ye sariyakisɛ bolo sigininen segin n'a ye k'o b'a yira sa k'a fɔ ko maaw tɔgɔla sɛbɛn don a kan ka mara cogo la min na lakana ale ni gundo o ka ye a ko la a y'a yira fana k'a fɔ maa kumana kɛnɛ kan ye k'a bɛ min f'u ye wolosɛbɛn tɛ papiye denni yɛrɛ fala ye a minɛcogo ɲuman n'a maracogo ɲuman ko jamana kan ka se ka o sigi sen kan ka kɛ ni sariyakisɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ a y'a ɲini u fɛ fana k'u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa min ye majɛ minnu bɛ bi baara in kɛcogo la n'o kan ka se ka falen ka se ka kɛ ni wolosɛbɛn maracogo ɲuman ye a y'o fana fɔ u ɲɛna a ko a fɔlɔ ye min ye an ɲɛ bɛ min na bi sariyakisɛ min yɛrɛ sigilen don wolosɛbɛn ko kan ko ka se ka wolosɛbɛn mara yɔrɔ la a bɛ se ka lasago yɔrɔ min na ka mɛn k'a mara ka ɲɛ ko o yɔrɔw kan ka lajɛ falen kan ka don wolosɛbɛn yɛrɛ a gundomayɔrɔ ko la ka kɛ gundo la o ka se ka ɲɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ wolosɛbɛn yɛrɛ ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ olu fana ka kɛ maaw ye fɛɛrɛw n'u dabali bɛ minnu bolo n'u bɛ se k'a lasago ka ɲɛ k'a mara ka ɲɛ k'a sɔrɔ maa si mana kana tali kɛ a la ko nin fɛn damadɔw bɛ yen bi n'an ma hakili to olu la wolosɛbɛn n'a kɛra i ko marabaatiga k'a kɔlɔlɔntan tɛ a dun bɛ fɛn jate fɛnw na fɛn minnu ni maaw tɔgɔla bugunnatigɛ sɛbɛn don dɔkitɛri mahamadu ali ayidara a y'o fɔ k'u kan k'u janto la kosɛbɛ ka se ka baara kɛ n'o ye bugunnatigɛ sɛbɛn min don a tɛ se ka fili kɛrɛfɛ i n'a fɔ tɔw fala ye bi an bɛ dɔw fa bi surankaw 55 o dɔgɔyara o an b'a bila waati min k'an kun bɛ 86 de la an b'o kɛ Mozambique la wa bi ni ye nɛgɛ kanɲɛ 21 Mali ani Sunami ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni kilo daminɛ na n'ale de ɲɔgɔn sɔrɔ a kun kɛra 55 ye Mali ale ka ndolati yan'o cɛ min ye ŋana 2 bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Senegali ale ni Nigeria in a na kɛ ale de siyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ko in na nka an ka supporters ko k'u hakili tigɛlen don ko ni Ala sɔnna a ma ko kupu kɔni k'olu n'a bɛna Bamako nka fala ye Côte kaw ka lajɛ in kɛnɛ k'a ye a kuma misɛnnin cayalen don dɛ a kuma misɛnnin cayalen don dɛ ja biyoko gɛlɛya bɛ yera Côte d'Ivoire ni Senegal ka match la maa caman bulo kɛra u ma se ka don nka Ala nana kɛ Senegal ye se sɔrɔ bɔlɔntan in fana mana ban fana u b'anw ka maaw dakɔrɔbɔ yen nka an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen ani an ka jamanaden minnu bɛ yen u y'a ɲini bɛɛ fɛ maa si kana i ta i dusu fɛ bɛɛ k'i dusu ma nɔ an yɛrɛ b'o ɲini u fɛ u k'u dusu ma ɲɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'an b'o kɛ yan Bamakɔ ye u k'o to yen fɔlɔ an k'an se finali kɛnɛ kan n'an sera yen a tɔ o bɛ Ala bolo Ala ka garisɛgɛ ɲuman di an ka npogotigiw ma u ka se ka se sɔrɔ i n'a fɔ Amisatu Mayiga n'a tɔɲɔgɔnw ye se sɔrɔ cogo min na san 2007 ka taa ta Dakarikaw fɛ yen ka na n'a ye yafala ye o kɛra koba ye o don dɛ o diyara yan dɛ donc an bɛ dugawu kɛ ninnu filɛ nin ye fala ye i ye denmisɛnnin minnu ye n'u ye Afrobasket dugumadaw ta san 15 taw san 19 taw ka na se san 20 ma olu minnu sɔrɔla waati laban ninnu na kɛmɛ sira dɔ la o maa 80 o de bɛ tɔn in kɔnɔna na o kɔrɔ basket ye mun kɛ suivi denmisɛnnin minnu ye baara kɛ n'u ye baara kɛ n'u ye u fitinin olu de kɔrɔbayalen filɛ nin ye o la u bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn u bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ wa denmisɛnnin kuraw fana nana fara u kan tuguni minnu fana n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn kɔrɔlen tɔnw ni fɛnw kɔnɔna na fo ka kɔrɔbaya ɲɔgɔn fɛ o de filɛ nin ye bi an ka nin npogotigi ninnu n'olu filɛ nin ye ka nin nisɔndiyaba ninnu d'a ma an bɛ dugawu kɛ su in na u y'a kɛ o don ko ta waati kelen de ye fala a bɛ mɛn de a bɛ mɛn dɛ olu ka miniti 40 ye heure 9 de ye o ti fajirila t'a la koyi dimanche tɛ fajirila t'a la i bɛ taa fajirila dimanche ko kuma tɛ yen dɛ n'i mana ODB tɔgɔ sɛbɛn liste de absent na o man ɲi an kɔni b'an dimɛride k'a kɛ cogo sugu dɔ la hali n'an bɛ wuli ka bɛn ni dere karita ye an n'a o lajɛ ka nisɔndiya kɛ ni maaw ye n'o tɛ anw ye personne âgée ye o fala ye minisiri min bɛ an ka jamana seko ni dɔnko kunna a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa min ye an ka karamɔgɔba ani an ka minisiri kɔrɔ n'o ye Nci Idrisi Mariko ye ko Ala ka kalifa minɛ a la kununko ni Ala sɔnna a ma tarata nata utukalo tile 5 a ka janaja bɛ k'a yɛrɛ ka so Jelibugukaw olu fɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa min ye fure ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya fala ye nin dɔgɔkun in na Angolakaw fɛ yen mankan cayara kosɛbɛ wulikajɔ caman de kɛra yen an balima dɔw bɛ yen olu sera ka ɲɛfɔli sɔrɔ ka k'an ye a ko in kan waleya minnu kɛra ka se k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn minnu kɔni bɛ Ala barika la olu ka minɛnw ma tiɲɛ u yɛrɛ sera ka wulikajɔ kɛ kunun ni kunnasini ko
waleya in kɛli ni sisan cɛ u ye min sɔrɔ ka di an ma an ka jɛ k'o lajɛ ka se ka o fana da an lamɛnbaaw n'an filɛbaw olu tulo kan u bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na. An ka takisi bɛ an ka yan nɔ wari 200 de la. Bon u ye gasoil yɛlɛ. Bon gasoil yɛlɛnen an ka programme fana la o essence fana kan ka yɛlɛ à partir de le 31 décembre. Bon ni essence fana yɛlɛna donc o ti taximaniw ranger. Bon taximaniw ka syndicat de kɔnna ka mankan ci bon k'u ka taxi yɛlɛ ka bɔ an ka yan wari 200 la k'a kɛ 300 ye. Bon a yɛlɛnen sa ka taa bila 300 la. Bon jamanadenw ko tiɲɛ yɛrɛ la taxi wari 300 a ka ca olu ma. Bon o tɛmɛnen fana kɔfɛ programme bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo ka essence fana yɛlɛ tuguni. Bon olu tɛna se k'o teni. Bon komi yan jamana kɔnɔ sariya tɛ jamanadenw bolo ka manifestation kɛ parce que manifestation yan jamana in sariya a t'a kɔnɔ quoi. Mais mun b'a kɔnɔ o ye grève de. Bon ka syndicat ye demande kɛ k'u b'a fɛ k'u ka grève kɛ. Donc u ye grève tile 3 de demande k'a daminɛ tɛnɛndon na ka taa bila tarata ani bi o tile 3 olu kun y'u ka demande. Bon tile 3 demande in kɔnɔna la u ye baara daminɛ u ye don mun lundi mun fɔ k'u tɛna baara k'a la. Bon mɔgɔ wɛrɛw de nana ka na don u senkɔrɔ ka grève fara a ko in kan quoi. Bon grève in kɔnɔna la obligera dɔrɔn ka sin k'a kɛ yɔrɔ saccageli yɛrɛ ye quoi. Bon yɔrɔ caman kari ko in na kosɛbɛ. Alhamdulahi an ka maliyɛn fanba kɔni dunan fanba maliyɛn kunda presque West Africain alhamdulahi yɔrɔ ma se ka fanga sɔrɔ pour que ka se ka yɔrɔ kari parce que u ye don kunfɔlɔ minnu kɛ yɔrɔ minnu karili ka nɔgɔn u y'olu de kari nka don kun filanan ka na se a kun sabanan ma n'o ye binɛkunu ye donc u tun b'a fɛ ka o 2 de kɛ k'a fɔ k'u b'u ɲɛsin an ka maliyɛnw ka ca yɔrɔ min na ani West Africains ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ. Bon ala y'a kɛ olu kɔnsiw kɔni u ma se ka fanga sɔrɔ u ma se ka fanga foyi de sɔrɔ a ko la. Bon bi sɔgɔmada na an kun bɔra pour que an bɛ se ka taa an ka yɔrɔw défend cogoya min na. Ayiwa olu bɔra u bɛ se ka to ka yɔrɔw défend cogo min fala ye ala barika la degun ma se maliyɛn si ma a ko kɔnɔna ka kɛ ni an ka kibaruya sɔrɔlen nka bɛɛ tɛ fankelen dɛ a bɛ se ka kɛ dɔ ye degun sɔrɔ yɔrɔ dɔ la nka maliyɛn minnu kɔni filɛ nin ye ni olu bɛ faaba kɔnɔna na n'an y'olu ka kumakanw sɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ ko ala barika la ko in ma se ka se olu ma ja ninnu fɛ yen i tɛ wuli ten k'a fɔ k'i bɛ taama koyi o t'olu fɛ yen dɛ fo i ka kɛ kulu dɔ de kɔnɔna na n'o kulu bɔra n'o ye min kɛ a bɛ dɔn maa minnu y'a baara kɛ n tɛ k'a fɔ ten ko n furulen don n bɛ wuli ka bɔ n yɛrɛ ma o t'olu fɛ yen donc an bɛ dugawu kɛ sa min ye an ka malidenw ye ala k'u kisi hali bi ala k'u tanga sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'o d'an yɛrɛ ma ala k'an ka jamanaw basigi fala an bɛ bi ta jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ni mura ma juguya dɛ o tɛ aya an ka dugawu kɛ jaralaka ninnu ŋaniya ma ɲi kuma dɔw la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ